Ɔ bi kɔni. Bɛ. Ouais, grand sœur. Ça va cogo di? Kan jumɛn bɛ? Non, cɛ kan foyi tɛ yen. Bɛ bi ta de nin ye bi ta ye wa? Ee cɛ grand sœur cɛ, a bɛ kɛ cogo di? O tuma e ye mun de mɛn ou bien e ye nouvelle jumɛn sɔrɔ? Ye non cɛ grand sœur cɛ bi ka di. Bi ka di cogo di? T'o fɔ n ɲɛna. Ko ne tun bɛ den dɔ nɔfɛ a mɛnna. Mais nka i b'a kalama bi a ye ne wele k'an ka ɲɔgɔn ye. Ko ne ye fɛn fɛn fɔ k'ale sɔnn'o ma k'ale bɛ ne fɛ. O yɔrɔ la n bɛ sanfɛ n bɛ duguma wa n ma se k'o ye. Ne kunkolo ma sɔn e ka nin kuma ma. Est ce que o ye ko jɛlen ye? Ee grand sœur jara. Wagati jɔn jɔn i bɛ muso nɔfɛ o ma sɔn i la yɔrɔnin kelen dɔrɔn ka na i profiter ko ale bɛ e fɛ e fana kɔntannen don o la. Grand sœur jarabi b'a jarabi ka kɔrɔ n'a yɛrɛ nin jɛlen yɛrɛ yɛrɛ mɔgɔ min kun ko k'a t'i fɛ o tilala k'i wele k'a b'i fɛ nin kɔni nin ka filimu banna ka ban nin bɛ ne fɛ yɛrɛ yɛrɛ bon n bɛna n'a don k'a yira bɛɛ la an ka cɛ nin ka ko banna. Ka tugu muso kɔ ka mɛn o ka don kelen dɔrɔn ka na a fɔ k'a sɔnna. Ee grand sœur nin ko banna sa jarabi ka kɔrɔ n'a yɛrɛ ye e fɛn mɛnna n'a ko k'a tɛ ne fɛ mais o tilala k'a fɔ k'a bɛ ne fɛ munumunu ko jumɛn bɔra se a bɛ ne fɛ de ne tɛ e nin ko nin kelen kɔni ne tɛ mɔgɔ lamɛn na yɛrɛ nin ɲɛnabɔra yɛrɛ. Vocal ɲɛɲini ka ɲa fɔlɔ. An bɛ misasi dumanniw na appel dumanniw ni vocal dumanniw ne bɛ lamɛn yan. Ne kɔni ne ma sɔn nin ma. Komi i yɛrɛ ka kuma k'i tɛ ne lamɛn sinon ne kɔni kunkolo ma sɔn nin ma. Ah grand sœur nin kelen kɔni finiw banna dɛ. Bɛn sa a bɛ k'i nɛgɛ. Ee hali nin ka ne nɛgɛ a tɛ ka ne nɛgɛ dɛ. Wa ne kunkolo ma sɔn. Ok problème t'a la i bɛna ye yan n bɛ na don yan i bɛna ye yan. Awɔ. N'ala donna an b'a kuma tɔ kɛ. Problème t'a la. An tile. An tile. Bakɔrɔba han. I ka kɛnɛ. Somɔgɔw. Kɔni baasi t'i la. Baasi tɛ yen. Wa. Denbaya. Tɔɔrɔ tɛ. Ne terimuso dun. A bɛ yen. I bɔtɔ yan. Awɔ nin bɔtɔ la ye wa. Ka na taa baara kɛ. A ka di kɔni. Kibaruya jumɛn b'aw fɛ yen? Ee gɛlɛya. Cɛ kibaruya duman t'an bolo yan dɛ. E terimuso. A kɛlen don ka ko bɛɛ de da ne kan. Walayi. Ne hakili la furu ye jigiya ani sutura de. Mais e terimuso ta kɛlen don tɔɔrɔ ani malo de. Mɔgɔw ɲɛna a b'a kɛ i n'a fɔ a bɛ ɲini ka sa ne kɔnɔ. Mais ni mɔgɔw taara a bɛ jahamana de jigin ne kan. Walahi. Ne yɛrɛ t'a dɔn i terimuso nin kɛra baara ye ne bolo dɛ walahi. A bɛ ka nin bɛɛ kɛ mun na? Ne b'a kalama wa. A to yen n bɛna kuma a fɛ. Tiɲɛna bakɔrɔba mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn cɛ ɲumanba baarakɛla mɔgɔ sɛbɛba to yen nɔ ka nin ko sugu nin ta ka k'e la tiɲɛna Rose jo tɛ nin na n'Ala sɔnna ma n bɛna kuma a fɛ yan mɛn sisan cɛ piri ka gɛlɛn dɛ ko mɔgɔ bɛ nin ta ka k'e la. A bɛ kɛ cogo di? Mɔgɔ min tɛ sanu kɛ o b'o kɛ bi. O ye tiɲɛ ye n'Ala sɔnna ma n bɛna kuma a fɛ yan mɛn inshallah. Awɔ ka segin ni ɲuman ye inshallah. Kɔkɔ kɔkɔ an tile. Lela. Rose somɔgɔw dun? A kɛra di? Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Se. Ale k'an wele. A bɛ cogo di? Aa. E ni fama. Cogo di? Se. Sigi b'an fɛ. Baasi tɛ. Lela. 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 Ka se ka bali k'i tunu ta. Walayi a bɛ cogo di? An ni fama. Dɔɔni. Rose. Ne n'an ka cɛ yɛrɛ bɛnna sa k'a ka taa baarayɔrɔ la. Awɔ bɛ yan. Tɔgɔ de bɛ ɲɛbɔ yɔrɔ la koyi. Su ni tile nin y'o ye san kalo 12 n bɛ taa baarayɔrɔ la dɛ n'Ala sɔnna dɛ ani fila tɛna girin ne kan yan. Ne terimuso ka n'o fɔ sa. Han? Fɔlɔ la waati min a kun b'a bolo a kun tɛ k'a kɛ yan. Sisan n'a t'a bolo e kan k'a dɔn k'a fɔ ko garisɛgɛ de ma ɲɛ sisan nɔ. Muso tɔgɔ muɲu ka sabali ye koyi. Ni den kelen tɛmɛnen ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka ban, e de kan ka essayer k'i minɛ. I delila yɛrɛ de. Leila, Leila, i tɛna ka tiɲɛ f'i ɲɛna. Aw muso gananinw bɛ ko ka jɛ ka farin min na, aw kɔnɔ ko muso, anw minnu bɛ furuso la, k'anw tɛ ka sɛgɛn ko. A tɛ ne kɔnɔ ko ne bɛ nin so ɲɛnamaba in kɔnɔ ko lafiya de bɛ ne kan. Ne fɛn bɛɛ n yɛrɛ. Ne ka ko ka jɛ, ne ka tulu, ne ka dumuni, ne ka fɛn bɛɛ n yɛrɛ. N balo n yɛrɛ. Fini den kelen sɔrɔ cɛ fɛ, i kan ka muɲu ka sabali. E bɛ se o waajuli n'o mɔgɔ sɛbɛ la, k'e bila diɲɛ kɔnɔ. Munna i ma furu dɔ ɲini ka t'i sigi furu la ka muɲu? Ne la kɛ, an ka nin kuma in yɛrɛ ta. Parce que e ka waajuli de, n'i y'i sɛbɛ b'a la kɛ, i bɛ taa misiri kɔnɔ. A tɛna don ne tulo fɛ yɛrɛ. N t'a lamɛn jango k'a ye. An ka kuma bila. Ayi. I y'a mɛn? Ne kuma ko tɛ sa. A ka ɲi. Ayi. Ne bɛna taa. Ne ta ma s'o ma, y'a mɛn? E bɛ tila ka faamu nin bɛɛ kɔfɛ yan. K'u n'a tulo la, ko n'i ka foyer kɔnɔ dɛ, k'u y'i ka dɛ. Eh, nin bɔli diyara ne ye koyi. Diyara ne yɛrɛ kojugu. Kabini ne hakili tɛ ka se ka bɔ i la yɛrɛ. Ne bɛ ka miiri i la dɔrɔn. Walayi, hali ni ne bɛ seliji ta la, ne hakili bɛ jigin i la. I b'a dɔn ko kelen de bɛ ka kɛ ne yɛrɛ la. Han? Kuma o kuma o kelen de bɛ kɛ ne yɛrɛ la. Ah, est-ce que nin tɛ ko dɔ ye an ni ɲɔgɔn cɛ yan? A kɔni tɛ ko gansan. Nin mana kɛ ko min ye, komi an bɛ ka taa an bɛ se an bɛna ɲɛdɔn. Siga t'o la. Ee, a kɛra cogo di? N kɔnɔ ta min na. Ala kama, Ala kama. Sabali. I deli yɛrɛ de Ala kama. O ni Ala kama, o don e ni mun tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka da la ni ne ye kangari. Ayi, ne terikɛ dɔrɔn de don, n cousin de don. An bɛ ka taga ci de la. Ne ko e bɛ fɛ ne ka mun de k'e la? Ne ko mun de ka di e diɲɛ kɔnɔ? Ka Ala kama sa, ne cousin dɔrɔn de don. An bɛ ka taga ci de la. An bɛ ka taa ni tanti ka wari. Wari? Awɔ, a ka pari wari. Tanti ka pari wari? Awɔ. Ɔ, n ta dan. Kɔfɛ. Mun kɔfɛ? Wari tɛ ne bolo, wari b'ale de bolo. N b'i deli yɛrɛ de Ala kama, n to Ala ye sa. Su in na, n bɛ taa n ta la. I y'a mɛn? Mɛ n'a kɛra cousin ko min, n tɛ peresi ma. Taa ka bɔ ne ɲɛkɔrɔ wa. Cousin nɔgɔlen di. Ee, ne ko mun de nin ye jɔn ye? Mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ? Ya. Ayi, an ka yɔrɔ namɔgɔ dɔ de don. A ko ko ne ka baara dɔ de ɲini a ye, donc o ko de bɛ ka ɲagami ma, a bɛ ka da ne na bi. Aa, tiɲɛna, san baarako fana ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn dɛ. Aa, an bɛ taa ni san. An k'an senna yala. Ah, ok. E mun tɛgɛ wele? I ko k'i ka sira tɛ mɔgɔ min na, i b'o wele mun na? Ma, ne ko bi ne bila ka e wele yan. Ne ko k'i pelen de don. Awɔ, i kun ko pelen don dɛ. K'i gulon cɛw la. Hali ka nin ɲɛni kɛ tan, a bɛ ko ne ma e ya. A kun gulonnen don ɲɔgɔn na. Ni ma e sɔnna ka ne kɛ. Ni mankanni dɔrɔn i taara ka taa i nɔrɔ cɛ wɛrɛ la sa kɛ. C'est a ɲɛna quoi. Mais e t'i miiri dɛ, i y'a faamu wa? E t'i miiri. Nin dala mankan in kosɔn, e bolila ka taa cɛ wɛrɛ nɔfɛ. O tɛ wa? Ee, e ta b'i yɛrɛ labɔ, i y'a faamu? E ta bɛ jɔn bɛ k'i wele? Jɔn bɛ k'i wele? N diya, jɔn bɛ k'i wele? Allo? Ee, kana nin numéro in wele quoi, kana wele bilen. Kana nin numéro in wele quoi. A n'a cɛ de jɔlen don. Donc nin y'i ka cɛ in de ye wa? Ne y'ale de ye sa kɛ. I ma ye, e bɛ ne faga ni dusukasi ye. Donc o kɔrɔ b'a jira k'an ye kuma fɛn fɛn o bɛɛ ko o taara fiɲɛ fɛ quoi. Han? I tɔgɔ la kuma n tɛ fɛ k'a mɛn tulo la bilen. Hali n tɛ fɛ k'i ye ɲɛ na bilen, i y'a faamu? N tɛ fɛ k'i ye ɲɛ na bilen. I y'a n tɔgɔ ne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ye i ye. Ee ee. Sabali. Ee, ne fɛ dɛ. Sabali sa. Ne Saka. Saka, i dun ka di ne ye halisa ne ma diya i kɔ. Awan tile. Bisimila. Awa. Awa. Karamɔgɔ, n seri ma baasi tɛ o. Ala kana kɛ baasi ye. Mais n'a kɛra baasi ye, o ka d'anw ye. Dɔ d'anw ma. Ne kun nana n ka cɛ la. Ne ye cɛ dɔ ye, cɛ min diyara ne ye saba. Mais muso wɛrɛ b'a bolo. A kɔni ka di n ye, tiɲɛ na a ma. Non, balimamuso, o y'a hakilina ɲuman ye. Mais cɛ yɛrɛ tɔgɔ? Bakari Jalo. U b'a fɔ a ma ko Bakari Jalo. U b'a fɔ a ma ko Bakɔrɔba. Taa dɔn di yan tantɔ. N balimamuso, Bakari Jalo, u b'a fɔ a ma ko Bakɔrɔba. Ni Ala sɔnna ma, n bɛna saraka dɔw f'i ye. N'i ye saraka ninnu bɔ a bɔcogo la, sini i bɛ na. Cɛ in, Bakari Jalo Bakɔrɔba, n bɛna minɛ kɔli-kɔli k'a k'i ta ye. Ee, sɛ jɛman kelen, ani kamijɛ kelen, ani yɛlɛworo den saba. I y'a faamuya? Ani u bɛ fɛn dɔ feere sugu la ko nɔrɔlaba. I bɛna n'o den saba ye. N bɛna o lakɛ fɛnw k'a la k'a d'i ma. Non, Bakari Jalo bɛ k'i sago ye. Ala sɔnna ma. Awɔ. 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 Ani kamijɛ kelen. Awɔ. Ɔ, n'i sera ka na n'o ye, sɛ ni kami ninnu ani nɔrɔlaba ninnu, i seko yɛrɛ mana kɛ min ye, i b'o o d'anw ma. Komi furu don, bɛɛ kan k'i seko damayira kɛ furuko la. Ok, Ala k'an bɛn sababa ma. Entrez. Ah! A kun bɛ ne kɔnɔ k'aw tɛna bilen o. Ee, an bɛ na. A bɛ retard la. Awɔ. Sigi b'an fɛ. Ko dɔ ma sɛgɛn kojugu. Ee, ayi. Walayi, n yɛrɛ n jatigɛlenba de don. Ah, cogo di tan? Ee, n'i kana filɛ ko n tɛ na o. Ah! Kun bɛ ne kɔnɔ k'aw tɛna sisan. Ayi, an bɛ na, an kun taara ci dɔ de la. Ah, ok. Awɔ, ne ni n denkɛ. Ah, ok. I b'a dɔn, i b'a dɔn, i t'a dɔn. Awɔ. A bɛ to ka kɛ n ka baarakɛyɔrɔ la. Ah, ok. N y'a faamu. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ si. Kɔri baasi t'i la? Nse. Aw bisimila. Bima, mɔgɔw fo. Ah, ani tile. Ah, ah. Mɔgɔw fo kɛ. E dun ye cɛ tigɛ minɛ cogo di tan? Na ka na ji d'aw ma. Ah, ah. N ko